Et je sais que ORF a des procureurs touchés parce que procureur est société de Jamanadim. Jamana ka herebe mina. Procureur be ko de défend kiri keneka. Donc procureur est ou comment dit syndicat ou ah Silima président beyan sal et haklina mouye ni liberté ko ina. Akol problème foi ta la lu bolo kabla. Et là misal faux parce que ni ko indamine fo biadi makisal ani Silima mogo unseru ma tribunal fin kono. Ou ya fonya ki yakli sigi ni ko inteta rojan. C'est entre frères au kelin et re boya mimbe justice acteur ou bolobi ou tse ki je ko chamana kata rojan. A fonya chomi engagement na a boa sirafe. Et Sam représente l'intundo qu'on aurait des faits. Tu as sorani Kasoge ka intérimaire le procureur de la commune de Brahma Karaba Konate au fana tu as fait ou instruction dit qu'il n'y aura pas de problème. Oui, Sam fana yininga luko non, on s'oppose pas à la liberté ayabla. Donc comment seguira procureur c'est la partie la plus importante. Procureur ko vraiment Mali be situation minabi ça doit interpeller tous les Maliens. Aye koumi fana fo quand il y avait Jamana na chomi or ces émissions contribuent largement à Jamana redresser. Ça se justifie. C'est pourquoi les banini juge fait à liberté mi fort ou kabla immédiatement. Parce que moi te min dans liberté provisoire te kui minana kumina ijodo ijalakir daireti maga imina kuna. Mba fenga blanya ni kiri donche nye dutiye nye ni bara karsa moni mo hake bolo bena nga entreprise be ou bien jamana mo bena ni fena ni be toro de société mo ibi ni ngandela. Maintenant est-ce que ni bora kiri don ibina sorowa il se ka garantie mendi ama pour que be se ka soro liberté provisoire c'est menimena garantie de représentativité. Donc je crois que Odekera et procureur Fanaye au yoro de défend. Il a dit Amenani ka datugu olu de a datugu ka mandat daka. Parce que au boulot kiri bara min tumbe amenani tumi justifier ka garder folo pour que ka nyenyi nike. Mais à quoi me domine ko bi rien ne justifie ka foko condition B mimba to ka to ka so la kouray faut le 4 août faut jugement donc ko condition T. Et en même temps ko kiri la ki mena ki datugu oye koye min ka suma exception mais lada mie oye ka itoika liberté la no au principe. Donc vraiment le substitut du procureur Touré Min Blaka Ele, il a vraiment convaincu et il s'est très bien exprimé avec des arguments solides et Min défendant aux sociétés qui a intérêt. Ça veut dire quoi? La justice nous ramène en liberté pour qu'on puisse redresser le pays tel qu'on l'a demandé. Et c'est d'ailleurs notre ambition, parce que depuis Nemata Tunisie, nous continuons au décalé. Transition meilleure maintenant, parce qu'il faut reconnaître que nous avons des kono. Parce que nous avons légalité kono, ni dia bolisra bla. Il y a une inondation, il y a une sobi, il y a une fembe. Saria la ni jamana jigina kabo constitution ka. Au kasara kele ni fanado. Donc il faut tout faire très rapidement pour que Amese Kanga Diana redressé, qu'à élection organisée pour avoir un président démocratiquement élu. Et un des arguments qu'on a présenté, juge là. Parce que juge débat décidé. Mba Blaman a fait un fort, nata be juge débat décidé. Donc procureur ko un ennemi fort, vraiment allez banco ni comment là. Juge ko allez fanabe Djodouma sur les champs où il y a décision dit Karasa libéré. Ça veut dire quoi? C'est la justice même qui nous envoie maintenant vers la société, quand la liberté là, pour que vraiment un combat mené pour redresser le pays, pour que en réalité ambese ka jamana sabati ka élection nyama bse ka sabati ni conditions fin pour que anga se ka bo illégalité kono. D'accord. Merci beaucoup. Et en même temps dernier point Rasba Chiambla Chimina Kita parce qu'en réalité Sam Nisilima nous et Moromene les gens demandent pardon. Et cette fois-ci à Kita, c'est Sam et Silima qui est parti demander pardon. Ça c'est très important. Sam ni Selima de Tara Yafa Deli Kita. Pour que nous fassions balia mimbe
olu ni u ka substitut doni population cɛ a bɛ se ka faamu cogo min Razbach ye ni ne bila ci la k'an ka taa Kita parce que population ko u tɛ se ka syndicat lamɛn u tɛ se ka justice ka inspection lamɛn anw fana ka wuli ka taa kuma n'u ye mais vu l'importance de cette mission ne t'a fɛ an ka taa Razbach kɔ a ka di n ye ka da an kan en tant que grand frère n'an ye Jeli Burama Sumano fana da an kan an bɛ wuli ka rendez-vous ta peut-être fanga bɛ dɛsɛ ko dɔ la an tɛ se ka dɛsɛ o la anw fana ka wuli ka sira ta ka don Kita ka rendez-vous ta ni tunkaralakaw ka ɲɛmɔgɔ ye an ka taa n'u bɛ se ka masala cogo min n'an bɛ se ka fura min sɔrɔ a la an bɛ se k'o baara kɛ c'est la preuve que an tɛ jamana in tiɲɛbaga ye an tɛ justice adversité la avec la justice mais nous voulons k'a ka ɲɛ mais kuma dɔw la n'an ko a ka furan bɛɛ ka jɛn n'a ye furani ka kɛ i fana ka yɔrɔ la mais a ye fan bɛɛ furan a kana fura yan fɛ o fana tɛ se ka bɛn et je crois que même les magistrats sont d'accord avec ça. C'est le plus important. Oui. Okay. Pour moi, c'est le plus important. En termes de dossier fond, la femme me colle. C'est ce qui m'intéresse moi dans un problème. D'accord, ok. Comme bon nom me moufo. Ntunta don quoi fora ko kawjim de embla. Ça fait marrer. Avec moi là yele. Kawjim c'est un frère, il allait me rendre visite comme beaucoup de personnes et c'est le lieu ngam fafo PPR. PPR Djigiba chaque semaine au minimum chien flabena. Faut grève périodique. Ani Fardouin, Abdul Kamre, quelque chose Amical Cabral, Mamrou. Avec mon père Djibril Tangara qui est venu me rendre visite. Et beaucoup d'autres personnes qui m'ont envoyé comme Ochima Kana ou Befou. A me fait une fois, ma banto, il y a chama mogoba bafo. Kuninga kuma kera gashie kado mami gashila. Koka yafa. Moi, c'est un vieux qui m'a rappelé ça hier. Car ça y est moufo. Ma fon galondo nga photo yendoya. Te clean. Munkera, chien don galondo. Obe dossier kono. Nga akera kumina oyam minera kamena kureta minke. O de explication dossier botaren. Nye moufo la. Mirina kera mouyola. Hali sini mbe okan. Kasonga loi appliqué chukomi. Juge jara loi appliqué chukomi. Tribunal y'a ke chukomi. SE y'a ke chukomi. Ni un mot faux, nous retardons avec chukomi. Est-ce que quand on s'est mis tiré à dos, n'y a pas émission qu'on a. Amaketi. Tout à fait. N'ana photo. Akera dogoya maye. Juge mima. Akera jarayo. Akera kasongo. Akera mugo mugoyo. Je ne vais pas avoir l'image de quelqu'un mouillé dogoya mama mugoye. J'ai souffert pendant 10 ans de l'image de quelqu'un qui est drogué. Et pas la kandama droguta. Mais 100 ans, Djegafo Kofe, Doutaru Kali, Kunimele Rajola, Wentegem Nemfale Nembele. Djegafo. Mon père est là-bas, Daba Tungara. Mais Vesma Befoma. Daba continue à dire qu'on avait un gars de Pala Kanda Maye, Kanin Kasama fait. Dieu donné. Même Moukali Dukukono a fallu de Rasa de Drogu Talado. Falaba ni nyinga renti jabi parce que abi comme ni ko zoma ko zoma ba fi konte zoé ni mun jabi drogo ya maro ni obeka jabi il faut le temps donc on en a témé l'image est venue mo mindo akabe mo doya abe mo doya a imagi avec kololom na cinéma to na fala sima donc ni femme kololo la sima c'est même pas quelqu'un ni ado kona doraki ni ngabi toro. Il me dit que d'abord pour que la conséquence. Je ne suis pas quelqu'un de violent. Ni mami nini, et bologni nini, il va y avoir. Nenite. Mon oncle, tiens, anim bouyani nenite fangle fait. Il m'a saria bouya, il m'a bouya. Il m'a kekanye, il m'a kekanye. On te le dit clairement. Na kana yafa de lingalongane. Jobi boloka yafa dele osiran o teche me yire bado yake halna tiki ma fenfi horonya la yire kanga nyini ka ye ka foye karsanie ni ke na digiri la yafa moi c'est cela mais comme l'a dit ce qui vaut aujourd'hui j'ai parlé avec les magistrats
mun ka bon bi o ye jamana bɛ cogoya min na bi o ye jamana bɛ cogoya min na bi le procureur l'a dit les deux syndicats l'ont dit le procureur de la commune 4 l'a dit le substitut l'a dit mun ka bon bi o ye jamana de ye n'a cira an bɛɛ b'an yɛrɛ ɲini yan a bɛ jɔ cogo di yali ko y'an ka don dossier dɔ kɔnɔ an k'a daminɛ sinon kuma tɔ kɔni an tɛ bilen. Donc on va aller avec le deuxième thème an ka thème filanan o ye on tɛ respirer 2 minutes. D'accord, il n'y a pas de problème. Donc, min kɛra jamana kɔnɔ ne a ma dogo mɔgɔ si la ni o ye transition perturbée ye président min tun bɛ yen nɔ ani premier ministre min tun bɛ yen u y'u minɛ ka taa n'u ye Kati par la suite u démissionnera ko tɔ kɛra cogo min na mɔgɔw bɔra a kalama donc o yɛrɛ destitution ni o ye président de la transition ani premier ministre ye n m'a fɔ n k'a ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ dɛ ne kɔni ye ne siɲɛ fɔlɔ ye k'a mɛn i yɛrɛ fana miirina ye mun ye par rapport à ça? Fɛn min a to ma sunɔgɔ donc depuis je crois 16h ou 17h u y'an nadon tellement que inquiétude tun bɛ disons je crois à 18h hein a don an ye fitiri yɛrɛ seli sokɔnɔnaw la et quand ça a été consommé a dugusɛjɛ an y'an jɔ ka ko lajɛ parce que i tɛ se k'a fɔ bilen ko coup d'état kɛra comme maître Malik y'a résumé cogoya min na président min ye serment prêté k'o bila hors de ses prérogatives tɔgɔ fosi t'a la sariya la coup d'état ko tɔgɔ ma ni diya i bɛ se k'o fɔ nka o t'o b'o la nka n ye explication min mɛn a kɔnɔ par à l'époque je crois communicant et chargé de communication dɔ a ye argument min fɔ Assimi ka conseiller je crois commandant Baba Cissé exactement argument i b'a analyser charte la ko Sadio bɔli a place la ani Moribo Kone bɔli u place la olu filaw bɛ yɔrɔ min na n'o ye faso lakanali ani jamanadenw n'u bolofɛn lakanali la défense du territoire et la sécurité des hommes et de leurs biens o miiri n'o baara o ɲɛmɔgɔya kalifalen bɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔ dangan na vice-président en charge des questions de défense kulu fila bɔra u place la k'a sɔrɔ o ko ɲɛmɔgɔya kalifalen bɛ mun na sara ma kɛ o la i bi jɔ o yɔrɔ la fɔlɔ j'ai compris que Hachim ani Surasu être en charge d'une question et avoir le pouvoir de choisir les hommes devant conduire la mission, vous fera confond. Tout à fait. Vous allez confondre. Être en charge d'une question, comme il fait, à Mirina, Numa, à Segesegeli, à Lawaliali, au Ko, au Kalfale, mais il a. O ko ɲɛmɔgɔya o fana sigili bɛ se ka taa di dɔ ma a b'i komi jamana kɔnɔ sariya kɔlɔsili ani sariya lawaleli o kalifalen bɛ juge la nka sariya tali t'a bolo si le juge confond le gardien et le législateur kelen tɛ le juge est en charge des questions de justice mais il n'est pas le législateur. Charti m'a fɔ ko c'est Hachim qui a le pouvoir de nommer. Il est chargé. Il est chargé. Ça veut dire que Chidendo. Voilà. Exactement. Yafomu. Président de la République, allez de gouvernement nommé. Mais John Debe, politique appliquée et qui est responsable devant l'Assemblée? Ce n'est pas le président, c'est le gouvernement. Oui. Président de Premier ministre, c'est un Premier ministre de Benyangati. Donc, au cours, président a fait un sigili, la loi libre de de polo. Tu comprends? Et Hachim est convaincu. Au héros là, nous le voulons au moins une charti sosora. Il y a gouvernement takalaje. Dans le flanc il y a charti kono nyang. Organe ça va de gouvernement charti kono. Président de transition. Premier ministre, gouvernement, ani CNT.
yoro mina iba do ko Hashim ga fanga te ka sécurité et défense ɲɛmɔgɔ sigi. A fɔra le premier ministre est le chef du gouvernement. Premier ministre du gouvernement ɲɛmɔgɔ ye. Le président de la République nomme le ministre sur proposition du premier ministre. O de y'a to décret bandaw le signe. Nga les questions de défense Hashim chargé bola. Maintenant sur Hashim de Toumé défense ɲɛmɔgɔ sigi ani sécurité ɲɛmɔgɔ sigi a Toumé sɛbɛn le premier ministre nomme les membres du gouvernement. Il y en a deux, les ministres de défense et de trucs sont nommés par le chien truc. On a confié le pouvoir de nomination de l'intégralité du gouvernement, les 25 membres, au premier ministre. Mais ni question de développer, avec comme Yamoussa a développé à la fin. Le ministre de la Défense est nommé par le premier ministre. Les questions de défense, c'est le chef d'état-major général qui le gère, qui est en charge des questions de défense et des militaires. Yamoussa a expliqué à livre. À quoi le ministre de la Défense est juste une fonction politique. Mais les questions militaires, c'est le chef d'état-major des armées qui est en charge des questions de défense. C'est pourquoi il est le conseiller direct du Premier ministre sur les questions de défense et de sécurité. Tchema Iberte sur la Siakeo. Après le Premier ministre conseiller Mounla. Si le Premier ministre a besoin d'avoir une politique de défense ou de sécurité, il fait appel au chef d'état-major général des armées. Parce que c'est lui qui a la technicité. Mais le pouvoir de nomination du ministre de la Défense revient au Premier ministre. Mais les questions de défense, ça c'est le chef d'état-major général des armées. Donc Hashim n'a pas le pouvoir de nommer au Bandaou de Bolo. Mais la question, la politique sécuritaire et défense, le ministre Mbo appliqué aux politiques qui est définies, c'est Bandaou qui les définit avec Hashim. Hashim donne son avis. Et son avis n'est pas un avis obligatoire qui s'impose, c'est un avis consultatif. Bandaou ba la main. Saria kuna jagolente ka Hashim memu fo ko ke. Namata ma saria soso. C'est comme un conseiller technique auprès du ministre, un conseiller technique auprès du président. Il est conseiller. Son avis ne lie pas la personne qu'il conseille. Hashim est un conseiller sur les questions de défense et de sécurité. Autrement dit, la réflexion intellectuelle au bas des boulots. Akilina mona wolo mungu abino di président ma. Président mo di premier ministre ma, au bout du ministre de la défense ma, ni chef d'état-major ou barakeni ouye. Ça donne juste le droit à Hashim de participer au conseil de défense. Donc, l'argument ni texte juridiquement c'est qu'à défendre. Il faut franchir que Diagoya Hashim ben yininga. Nga pour une bonne intelligence, président Fanamanga ka keka sur la Hashim yininga. Itsega mugo blaya. Konim koyi amiri nyemoya eki obe ebolo nga oko kato keimo tiki yininga. Ati. Ndeme ninko miri la. Ni te ka tiki yininga remba fo ye conseil nga itela meita blati. Et Bandaou aussi aurait dû le consulter. Même s'il n'est pas tenu qu'à fin, ngakanga nyininga akadonko joro bala. Parce qu'il y avait sara o joro kama. Ako barake. Donc ni Bandaou te ka nyininga ola, okoro Bandaou be ka war fudama. Jamana fanfe. Flana aya blay nga te ka bunya. Ni di mo dogo yapse ka se oro la. Mais juridiquement, c'est pas un motif légal. Encore moins oroye. Ne o fam wes ke nguma et question ni pouvoir prérogative confondona. Kelente. Flana, ou koni antumo ke nye fendome aka gelega me sur sida de. Koni ntuma ninke antume kise chinyona. C'est indicateur hein. Tout à fait. Nantuma ninke sur sura tume kise chinyona. Parce que gardou tume siga korto la. Ibe kisho minda. E gardi damnera sajo kledia. Gardi damnera e muribo kledia. Mouribo Nasro, corps de garde B, Oubeta Katoui. Depuis quand l'ensemble des gardes se reconnaît ou se retrouve en Modibo? Kafoni Mouribo T, ou garde ko Bane, ni Mouribo B, garde ko B. Pourquoi résumer l'ensemble des gardes à Modibo et Sadjo? Mais la question elle est où? Nantouma ninke, an yere tume kise chinyona, nintouma ninke, to tume siga auna. Gardou me Singapour tola. Oh, ni alaje. Akou bede jera kake. Ou ka vie risqué. Wage armée de l'air. Allez force spéciale. Sadio. Des fois il fait garder à ni Mouribo Kone. Djao Kati. Oh, ni gardou borei.
Muna gardiw bɛ siga armée de l'air la ani force spéciale la. N'u mɔgɔ duuru bɛ bɛnnen don a kan olu bɛɛ y'a dɔn ko bandaw ma Hachim ɲininka. Hachim ye ko bɛ kɛ bandaw ma sɔn. Ni bandaw ma sɔn o tɛ Hachim ka janfa ye. O tɛ Wage ka janfa ye. O tɛ Jaw ka janfa ye. Munna Wage Moribo ani Sadio bɛ taa fɔ ko janfa kɛra ka kisɛ ta tɔw kama. N'o y'a sɔrɔ tiɲɛ don. Samabali bɛ yen, e bɛ yen, Ɲang bɛ yen, ne bɛ yen, an mɔgɔ 4 don. E de bilalen bɛ ka kuma radio directeur fɛ. An ɲɛ b'a la a bɛ ka mun kɛ i taara kuma bɛ fɔ a ye a ma sɔn. Anw yɛrɛ ɲɛ b'i ka taga ni ka segin na. An ɲɛ b'a ka jaabi fana la, an ɲɛ b'i ŋaniya jɛlen na. N'ale banna e bolo mun na ne ni Ɲang bɛ siga e la. Pourquoi an bɛ marifa ta e kama? An b'a dɔn e tɛ directeur de banna e bolo. Hachim y'a fɔ a ye a ma lamɛn. Hachim sera ma k'a ta fɔ a ye a m'o kɛ. A y'a kɛ a ma sara Hachim na. Pourquoi garde tɔw bɛ marifa ta Hachim kama? Yalikuye, non, a tɛ fɔ. À cette phrase là ça résume tout. N'an tun ma nin kɛ an bɛ marifa ta ɲɔgɔn kama o kɔrɔ ye di siga tun b'aw ni ɲɔgɔn cɛ ko wɛrɛ la mun tɛ nin ye wa? Ou bien dɔw de kun bisigilen don k'a ni bandaw don ka tɔw to yen wa? Sinon il y a pas de raison. La cause est ailleurs. I bɛna charte kɔnɔ hali bi. U ko n'an tun m'o kɛ marifa tun bɛ ta ɲɔgɔn kama o de y'a to an ye nin kɛ ok. An ka bisigi ko charte ko défense ministre tɛ ta ni Hachim ma ɲininka. An ka bisigi charte ko sécurité ministre tɛ ta ni Hachim ma ɲininka. Bandaw y'i tugu ko sariya sɔsɔ ka charte violer. N'i ye sariya sɔsɔ les voies de recours o de tɛ état de droit nafa ye wa. Charte ko di ko ni bandaw y'a sɔsɔ ko mun bɛ k'a la. Charte est question de défense de Hachim ma, mais est-ce que charte est pouvoir de sanction de Hachim ma wa? En vertu de quoi Hachim a voulu régler ça par ça? Au charte fanjon. La question elle est à ce niveau. Donc c'est là je me dis que l'argument est à Kagele, à Kateme. Ani flana, c'est pourquoi je dis aujourd'hui gouvernement bolé amena do akono. Ko bandaw tum bana ka lutte contre la corruption kele. No kera mabe. Bandaw tum bana dossier ka kele. Après Marigo ko bandaw ko ministre de la justice de bana. Un journal do fana bora na ko kasonge ko ministre de la justice de i bale ka barake. La question elle se pose à ce niveau. Or la question de lutte contre wari munun dona sur la là ada elle là depuis beka clé. Dossier de Cour suprême. Voilà. Donc c'est là moi je me dis que ante sigi kata yoro sin kosobe on a que 9 mois devant. Ame moun que 600 pour aller. Sinon, ni on va consommer. Pour continuer la gare, Arebo, il est investi. On se doit de tirer les enseignements pour le futur. Tout à fait. Analyser kouye mouye, moun kera kunanga do moun kera kono, moun kera tienka, moun kera ngalonka, pour que sini nanda daga do foka on a de la kakeya. C'est une jurisprudence. Ça tient pas. Ça tient pas. Mais, atente barnela. Kafo ko ni bandaw ka ban yalku ya kumbe barnela de mais mutaro nga be ban tandi kafo be bari kata che kata na jago ya kata pour mo ba contrer are ba bla are ma ya fam. Donc à mon niveau femindo a kololo mi be mbi yalku ya mena do akono c'est énorme. Au dernier sujet que le Mali est-il un état en sursis? Est-ce que Mali ta arebi jamonate Ɲang, sur la destitution, ne ni yoro de yakono. L'argument juridiquement, nango charti ce sera chogodi, on m'a ce chogodi. Voilà. Vraiment, je crois que la question à Fochomi, je crois que c'est très bien développé, mais mi serait un quoi? Parce que Nico Karsani Karsabora gouvernement et que au de kama un président et premier ministre miné ka tout beau ka barala donc coup d'état parce que garde nationale comme flat me gouvernement na lu boray no lu boray avec coup d'état ke kumbo donc nous kera 600 abena fort dans le gouvernement il y a des ministres de la garde nationale brevet comme ministre armée de l'air comme ministre et au même moment c'est les mêmes gens qui parlent de cohésion dans le pays et dans l'armée.
C'est très grave. C'est pourquoi policier ni garde ka incident min kera Sévaré Kayi, j'ai dit à bête juta rodo parce que ni exemple colon au de jigina ni trop fana kan parce que ça fait que fin mana ke hali garde la Bamako garde munu be Sévaré au lobo règlement de compte que anarchiquement sur d'autres corps policiers par exemple. Fin d'okera Sotiba garde national mo on mi est promoé ou mana policier Sévaré ou ba abugo kaka moto kari ou mana policier Kayi ou ba abugo kaka moto kari ka blessé parce que fin d'okera garde là donc garde kera Adama fin et pourquoi parce que il y a 2 officiers supérieurs de la garde nationale qui ont montré que ni garde flabora gouvernement dans le président et premier ministre ça veut dire que garde flakaf sa président et premier ministre ni reconnu par la charte et par la communauté internationale. Ce qui est très important à souligner. Deuxième point, gouvernement croit nana ou nana ne au kelongi à la défense. Mais au malola katani kelin au niveau de la sécurité d'État. Ça veut dire quoi? Récompensera des. Dans un contexte de lutte contre le terrorisme, les renseignements sont indispensables. En baka français ou renseignement demandé bi. En baka Algérie ni États-Unis ka renseignement demandé ka en demain guerre là contre le terrorisme. Et au même moment, service de renseignement nyemoya bi récompensé des parce que ati kumbe gouvernement na abora et kela ou là maintenant il a des amitiés récompensés ni un poste hautement stratégique de l'État, les services de renseignement. À compétence bas la Talania, je crois qu'il n'a jamais travaillé dans les renseignements quand même. C'est très grave ça. Surtout en même contexte mikono qui est la lutte contre le terrorisme. Donc moi je pense que c'est tout à fait un problème. Ama il y en a fait alakama comme à Beinkaba, aka adjoint ani DRI ni fait aka professionnel ou ni Mounou Kabara et renseignement, Mounou Bissega Nimbaran, parce qu'en réalité, ils ont fait, ce qu'ils ont fait, c'est extrêmement grave. Et ça veut dire quoi? Le fait que Cour constitutionnelle Fanatara au validé ni validé Tchokola, et ça aussi, c'est très grave, ça. Au héros là, oui. Mais fin flafier. Moribo Kone, Ani Sadio. Yoro ka boli dalu min fora on est incliné foka mais fin d'obé que j'ai pas compris hein. Oye banda o nebe oro mo question posée ka Jalakipi qui peut-être contient les réponses mundo le mana tu sais nyen siki ka laje ni be mo ko gouvernement na iba boy kunfla na be période normale là raison technique et raison politique dobe iba sura be se barala politiquement, l'élection est surunya a postu au mugobe mogole mumesi ka tono fladi awma ka yoro nafa lase aninga politique nafa lase ibse ka dofona boy parce que ablara yoro mina techniquement ma se ka abarake o tayele ne obe dégradé di obe bois kono wolima remaniement nyangbeya abese ni barala nga yelko be yoro mina a deseraye or nyang be se ka do fara yim fana ka nyang be se ka boy ka ta yelemi ou fana promotion di ce ko be do be sport là ou be na justice là ou be yele do be ministère fla couple yon fait ka yele ou promotion mais ni ala je umro duru munu yera ko kureta kemo kebra nyemro mo sababe aka geleika clé sabake kitulu ye Facebook ou bien télé là wage jaw aniashim qui sont les plus médiatisés des 3, des 5. Mais Sadio Yeli Kagelen. Ouais, il est discret. Mouroubo Kone Yeli Kagelen. Donc ils sont moins visibles au Famou ou Djorola. Parce que Luka Postou demande plus de discrétion. Maintenant, ne be yingali minke. Ni défensita. Ou nanaga mali to chugamina. Faut imase ka fraka. Bon. Ni ko fana kibi jigida kan ku kumena koke il fallait qu'il y ait des politiciens ibena fona i fonga dama ma yelema tout de suite be kumba don ni clenendo ibe jamana do ibe sécurité do ko moli be rom na cheka faut changer en un an. Ouais. ITC. Tout à fait. Donc oui munke ou kumese ko de ke
ou tɛ se ka tɛmɛ o kan compte tenu de beaucoup de facteurs wari tɛ yen minɛn tɛ yen an gulonnen bɛ mɔgɔ wɛrɛ la an t'an yɛrɛ bolo donc on pouvait pas attendre de meilleurs résultats il fallait être naïf wa warigima de utiliser yan nɔ kɛlɛ coup d'état après coup d'état bannen fɛn caman fɔra an k'an jɔ fɔlɔ jamana fɛn bɛɛ tun b'a dɔn a tɛ se ka kɛ sécurité fana pareil Mali kɔnɔ i bɛ se ka fɛn bɛɛ rétablir en quelque temps sauf la sécurité et la défense i tɛ se bon u ye mun de kɛ autre que l'insuffisance de résultats qui était quasiment consécutive à l'état du pays u tɛ se ka résultat kɛ parce que toutes les conditions sont réunies pour qu'on ait résultat kɛ nin période kɔnɔna la donc c'est comme des cas de force majeure s'il y a mauvaise volonté ou bɛɛ de don s'il y a mauvaise politique la mauvaise politique et l'absence de volonté politique, ça c'est le gouvernement et tout le gouvernement. Ouais. Mais si c'est tout le gouvernement, alors pourquoi Bandao enlève ces deux? Quand sur médiatiquement ou tayé, ou à itse foku desera parce que me rom n'it ou à fouille fonaga n'inkle damaro kono tese kake. Donc pourquoi Bandao aussi a tenu ou la wuli que Sadio Kaboué mon fora journal fait au betara et infrastructure la wayro jon. Oui, c'est Sadio. C'est décret fla de Bora. Le premier gouvernement, Sadio, comme nana sécurité là. Moribo connaît transport. Bon, question me poser. Ni il y a un mot jalagi ka desera ka défense clé. Il y a le sécurité de moi. Il faut le gouvernement qu'on dit. Mais la sécurité de moi. Quelqu'un à qui tu reproches des insuffisances de résultats au niveau de la défense, c'est pas la sécurité, tu vas le mettre là-bas. Parce que vous liez les menus, vous ne pouvez pas que bon, pourquoi il faut muter? Bon, nous avons une sécurité là. Comment c'est que Baragné, on doit une sécurité de l'infrastructure, laquelle formation? La complaisance. Voilà, qu'est-ce qui justifiait ce choix de Bandao aussi? Qu'est-ce qui cachait aussi chez Bandao? C'est pourquoi quand même Marfa il y avait autre chose. Bon, Mounedo, pourquoi Bandao? Mou pour gouvernement parce que ou desera mais faut que vous mutez il même go muter de ka boyan kata yan fait à desera ya abse kanikaya au profil balanini or un militaire n'a pas un profil de BTP transport et BTP mon profil bola il était trop blé bon moi me desera défense les katano de sécurité là Bandao aussi a voulu faire ça pour quel motif au defana de goler maintenant absolument Bandao fana ta ko de fort. Donc, j'ai de tout mes jeux qu'on a. Bandao fana qu'on djelente. Mon écan au diabète en boulot. Moi, j'aimerais savoir techniquement pourquoi il veut défenser la sécurité là. Pourquoi il veut de sécurité là sur la cigato bla goudronda là. Sur la cigato goudronda ni ponglan. Mon profil bas là. Pourquoi Bandao aussi voulait faire ça? Génie Morofanater. Génie Moroté. Donc, au fond, avec quoi de Bandao que Bandao aussi dans un projet. Il y a famou. Donc, c'est à ce niveau que moi je me dis que on a des enseignements à tirer. Maintenant, il y a sujet flanant d'amener. Ça, il vaut mieux que Odeka Bonabe. Bibi n'a renseignement. À conséquence, il y a mon binyang. Ça, n'y est qu'au dollar, quand a élection. Il y a le coup à quel immédiatement. Hollande et Macron et Moufo. Coup d'état dans un coup d'état. Ça, c'est le troisième sujet. Voilà. Coup d'état dans un coup d'état. À quoi Francis ben a sanction ta coup d'état un kebagao kama individuellement nous à toi chimga conseil bora ko war tout le boulot kofe ou quoi voyager mancha il était une très mauvaise sortie ratée kabe digi jamana deune là il dit qu'il n'aurait pas dû le dire c'est comme ni moume di jamana dunga tawnya sera là na on kondo aya ore sega fo tawnya c'était une communication qui traduisait que il n'avait pas souci des conséquences du peuple. Donc, Nauba Kayake a été touché en an. En te voyageant à Warte Kofe. Bon, avec nous de Torodron. Mais au conseil, à ma barna, les deux fois, Bengambe Saria s'en fait. Un député qui est conseiller d'un président de la République. Et professeur d'université aussi en plus. C'est indicateur. Abi Koming Boli, premier la kata, deuxième na Kasobomala. Sidi Tamura, le Sénégalais Signamou reçoit. Un sergent-chef qui donne des ordres à un colonel-major. Si les policiers, il faut s'ingler nous. Si il y a donné un policier là-bas. Si il y a des choix s'inglenka. Avec si il y a des choix s'inglenka, syndicat d'eau.
a taa ɲininka k'a sen tiɲɛna k'a to polisiya kɔnɔ yan'a ka don de ye ne Sidi ka dossier la bɛ kɛ cogo di Sidi taara M5 na cogo di ne yɛrɛ k'a dɔn a ye tun ye ɲangi kelen de gosi dugukolo ko wari la yan a nana plateau kelen kan yan le conseiller chez Wagué c'est lui qui s'est plaint un sergent de chef un sergent police mais tɛmɛ yɔrɔ la ye i y'a faamu donc Macron a dit ça suivez bien Niang CEDEAO taara ɲɔgɔn da lajɛ Mali taara mais Yalkoué la France a suspendu 2 jours CEDEAO ka communiqué kɔfɛ u ka coopération y'a suspend i bɛ séquence lajɛ coup d'état don Macron ko an bɛ sanction ta a kɛbagaw kama CEDEAO ka communauté dugusɛjɛ tile 2nan u ko an bɛ an ni Mali cɛ baara ɲɔgɔnya ɲɔngiri gouvernement talen u ko Barkhane Doli o bɛna dabila il y a 3 événements 3 déclarations i bɛ analyser ka contexte bɛɛ kɔnɔ u yɛlɛnna de qu'est-ce qui s'est passé CEDEAO ye décision min ta Hachim taara a ma don Hachim taara Gana de a ma taa sommet la dɛ a taara Gana nka a ma taa sommet la communiqué daminɛ fo ka ban a tɔgɔ tɛ yen a ma don salle kɔnɔ a taara Gana nka a ma taa sommet la an taara dugu kɔnɔ ko na i kungo bɛ na fɔ a selen i sigi bulonda la u y'an kungo fɔ bulon kɔnɔ ka bɔ ka fɔ an ye c'est pourquoi quand j'ai vu certains k'u taara accompagner a kunbɛn aéroport la ah u ka hakɛ to moi sous ça fait longtemps que j'ai pas versé des larmes mais j'ai pleuré pour mon pays Hachim taara Akara de a ma taa sommet la i taara dugu kɔnɔ i taara dugutigi bara kelen tɛ dɛ u y'a lasigi bulonda la ka Mali kun di bulon kɔnɔ ka bɔ ka na an kunsigi d'a ma a ye taa n'a ye o de kɛra Akara du début jusqu'à la fin Mali tɔgɔ t'a kɔnɔ fo ka ban et communiqué là tu le lis Jean-Yves Le Drian a communiqué kɔnɔ gouvernement tun tɛ se ka sigi ka sɔrɔ CEDEAO ma na u ko Mali kana Faransi ka yɛlɛnni bɔra yɔrɔ jɔn ye coopération pour renseignement a conséquence ne bɛ ka jɔrɔ yen depuis c'est pourquoi 9 mois min filɛ an bolo mun b'a ɲɛ o ka bon ni détail misɛnninw ye a kɛra Hachim est président suivant l'arrêt de la Cour constitutionnelle on le respecte comme tel on les accompagne sur la base d'une feuille de route claire Jean-Yves Le Drian kuma dɔ fɔ a ko la France partage la priorité absolue accordée par la CEDEAO à l'organisation de l'élection présidentielle au 27 février 2022 dans les conditions strictes et énoncées par le chef d'État et de gouvernement dans le communiqué du 30 mai a déclaré le chef de la diplomatie Jean-Yves Le Drian a ko CEDEAO ye kumakan minnu fɔ ni o bɛ tɛmɛ ka fɔ ko ka kalafili kɛ février kalo tile 27 ko Faransi bɛ o de kɔ priorité absolue Niang tubabukan na a kɔrɔ fɔ bamanankan na e b'o mɛn ka tɛmɛ ne kan wajibi bilen la France partage la priorité absolue accordée par la CEDEAO à l'organisation ça veut dire que ko foyi tɛ yen bi mun kɛli ka bon ni élection ye c'est comme Hollande a dit exactement même chose ko baara kelen min bɛ yen bi n'o de bɛ kɛ o ye élection ye le 27 mai 2022 u danna ye Jean-Yves Le Drian ko kole kɔnɔ a ko la France appuie la mise en place par la CEDEAO des mécanismes de suivi du respect de la période de transition le respect de ces paramètres vérifiés par la CEDEAO est la condition du maintien de l'engagement des partenaires du Mali et de l'accompagnement de la transition farasi bɛɛ bɛ yan de a ko CEDEAO bɛna kulu min sigi n'o kulu bɛna kɛ ka transition in wagati kɔlɔsi ani laɲini min kɛra fɛ o kɛli kɔlɔsi ko olu bɛ o kulu in u b'o lafasa o kulu in bɛna baara kɛ mun ye transition hakɛ ani baara min fɔra yen n'o ye élection tɛ taa ko min ko minnu kɔ le respect de ces paramètres les paramètres d'organisation des élections fichier rétabulaire et consensus d'abord organe unique wa mu voilà o mun bɛ sigi voilà ni référendum ni révision bɛ kɛ réforme bɛ ta o ka ta fichier recensement bɛ kɛ kuma jɔn fichier bɛ établi kuma jɔn candidature bɛ na kuma jɔn premier tour bɛ kɛ don jɔn deuxième tour bɛ kɛ don jɔn c'est ça les paramètres o to ya dogodogonin
de la priorité absolue, qui est l'organisation des élections. Le respect de ces paramètres vérifiés par la CEDEAO est la condition du maintien de l'engagement des partenaires du Mali de l'accompagnement. Afora kanga ke chokomi, kikata naji tobi, ika djaba kala, ka sumbala kala, ka koko kala, 11h20, ika mununanta kalamu, 11h45, ika nene ko folo, midi pile, ika nene flana, 13h pile, ika dumuni folo bo, ko di de folo, o paramétri ko CEDEAO beno de koloshi. No de batura, kulu be soro ka segin ko, ka jenyogonya nati. Ça veut dire quoi? Même au Kera Afaka Fraula, le président Emmanuel Macron a aussi affirmé dimanche que la France retirerait ses troupes du Mali s'il n'y avait plus de légitimité démocratique de transition dans ce pays. Il faut do. Comme nous foranier, ni malawalia que les demandes France va comme retirer. Barkan déclaration par la il y a une faute depuis c'est là où c'est. Mais qu'est-ce qui s'est passé après? Le même Macron te dit que Koureta Kelen Kofé, en promettant la tenue des élections en 2022 et en nommant un premier ministre civil, le putschiste a envoyé des signaux minimes, mais pas suffisants pour Paris. Ounana, Shogel Sigira. Mais pas suffisant pour Paris. Tchamama ni yorodi. Mais y'a le ni communiqué Kera. Si ni communiqué Kera officiellement, à détail, c'est nous. Il faut sur journaliste de boulot. Tout à fait. Et comme nous avons fait un couvert, nous avons au bout d'un élément de Dima. Mais pendant une semaine, France 24, ou Cap Dépêchi, ni mouya suivi Kosovo Yalkoué. Qu'est-ce qu'ils ont dit là-dedans? Ils ont dit que la France n'est pas complètement satisfait. Ni à parti 46 ni à Eurofié. Que la France n'est pas suffisant pour Mali. Un premier ministre, et la nomination d'un premier ministre civil, les putschistes envoient des signaux minimes, mais pas suffisants pour Paris. Qu'est-ce qui s'est passé? C'est que dans le communiqué, le 4e sommet extraordinaire, Munkera Ghana, où est mon foi à Kono, ils ont dit là-dedans que Malika, premier ministre, un premier ministre issu de la société, mais ni communiqué Kalan, il va être fait mieux communiquer Kono. Le communiqué te dit que le premier ministre, choisir un premier ministre issu de la société civile. Yafamou. C'est ce qui a été dit là-dedans. Bon, mais ni communiqué officiel, on te dit un premier ministre civil. C'est là-bas que Mouroma Famou Kosobe. Ça, c'est l'AFP. Les chefs d'État et de gouvernement de la communauté de CEDEAO de l'Ouest, réunis lors d'un sommet régional extraordinaire, ont décidé dimanche 30 mai de suspendre le Mali. Les dirigeants ouest-africains ont également rappelé l'urgence pour les autorités maliennes de nommer un nouveau premier ministre par intérim. Mais dans un communiqué, ce qu'ils ont dit là-dedans, dans un communiqué publié, ils appellent à la nomination d'un premier ministre issu de la société civile. Agence France Presse. Mais communiqué final là, on dit premier ministre. Il va appeler les Djagabo. Et Dien Fandjago, premier ministre est sur le premier ministre est déjà civil. Ah ouais. Mais pourquoi encore dire Aïe Nyang ta Nyang Tché? Mais Nyang est Tché, Kaba. Absolument. Ce qui a été dit, c'est de choisir un premier ministre issu de la société civile. Mais communiquer Mouri dit un premier ministre civil. Mais la lecture entre les lignes renvoyée à un premier ministre issu de la société civile. Pendant une semaine, France 24 Boranaï, Merkel n'a pas joué. Pourquoi le choix de Choguel, ils disent ici que le choix de Choguel n'est pas suffisant pour Paris? Parce que Choguel n'est pas issu de la société civile. Tout à fait. Et Jean-Yves Le Drian dit que la priorité absolue de l'organisation des élections présidentielles, les organisations. Ouais. Mais pour organiser une élection, qui doit l'organiser? Tout premier ministre de toute organisation est impartial apolitique. Où est-il? Bon, ne être homme politique, de surcroît président d'un parti politique. Moi, je fais un gouvernement de transition. Est-ce que ce n'est pas créer les conditions de contestation future des élections à venir? Choguel Talen est là, la France a tout de suite retiré
dit que Barkhane fait. C'est ça le truc. Parce que Sogel n'est pas issu de la société civile. Sogel n'est pas gage d'assurance. Sogel n'est pas gage d'inclusivité. Sogel n'est pas gage de transparence. Ouais. Voici la lecture. Pourquoi coup d'état do Makoronko ambe Mounouya Kamoul ciblé. C'est là qu'on communique qu'on fait ou qu'on nous suspendons notre coopération. Sogel t'a donc fait qu'on Barkhane bêta. Voici ce qui s'est passé. Maintenant, il y a un renseignement faux. La suspension. Voici ce qu'un agent de MINUSMA dit. Barkhane Talé. Le retrait de Barkhane appréhendé par la MINUSMA. Hors micro, les soldats de MINUSMA disent dans certaines zones, la simple présence de Barkhane est dissuasive. Explique les responsables militaires onisiens. Et quand on subit de grosses attaques, ce sont eux qui nous défendent. Ni Bimba Keroukan, Barkhane de vous défend. En avril, lorsque le camp d'Agalok dans la région de Kidal est assailli par une centaine de djihadistes, c'est l'intervention des avions français qui renverse la tendance. Et les examens ne manquent pas. Nawakliba, janvier, avril d'amener. Convoi Mountato Foufoura, où est Tchaman blessé. Barkhane de Outa, Banabrato, Kananou et Gao. Malitao. Et les examens ne manquent pas. Rappelle ce gradé basé à Tombouctou et qui, sans dénigrer sa propre mission, la puissance, la réactivité, le professionnel et la cohésion de la force française sont le recours précieux qui manqueront en cas d'urgence. Le retrait français va laisser le champ libre aux djihadistes. Connu français au Tara, Abe Yoro ke Fouaye, djihadistes ou boulot. Nyang ya fo ça. Pourquoi? Quel est le renseignement dit? Ni amene kanto sokono kadoke yalgube ko fe fonga ke 1200 fe kiye ou bien fenga ke mumi jata ka dia kanto sokono muna antaru no fe parce que ubuto sankolo la ka dugumala be satellite bubulo et américain ka fin kumana odona il a dit clairement le Pentagone, le général David M. Rodriguez commandant Africom a que l'opération Barkhane précieux capacité de renseignement et de surveillance notamment grâce à ces drones du ravitaillement en vol et du transport logistique. Au Sahel, Washington fournissait jusqu'à l'opération Barkhane. Américains de renseignement. Américains de Mouni Toumade. Il y a tout Tara. Anglais de Toula. Toufra Glouné de Américains. Yang l'a dit. Tout à fait. 50% des renseignements utilisés par la France, Américains de Badouma. Le général dit au Sahel, Washington fournit à l'opération Barkhane des aides précieuses, notamment la capacité de renseignement et de surveillance, notamment grâce à ces drones, du ravitaillement en vol et du transport logistique. Ouais. Et Américains de Outa suspend. À Karadom, les États-Unis ont suspendu. Outa suspend. Bon, nous, lui a suspend. Et Francis, nous avons la Kemesera, Francica, demain, nous avons Bidrou de Francis demain. Et nous, le Tarabi. Voici le truc. Parce que le coup d'État a plombé la politique du G5 Sahel de tout le monde dans le Sahel. En cloné même France, la France, il faut cloner les États-Unis. Américains ont eu Saria de Tessoama. John de Nanani Bay. On y a coup d'État flanant Mickey. Tout à fait. Bon, il y a un renseignement, il faut. Il y a le coup. Ici, qui a imagine tout simplement aujourd'hui que ce que le monsieur de MINUSMA Nyang dit, un autre gradé basé à Mopti dit que le partage d'informations, craignant que le renseignement qui pourrait fournir d'autres partenaires régionaux ou européens ne soit pas du même niveau. Que Français qui va m'indoulouma. Djougou taoronu ka fionka ni Francis Tara ou jorole meni maorepse ko nyokona hakeno qualité douma. Et surtout, c'est le maillage qui inquiète, qui vont laisser du vide, déplore un général de la force. Barkhane fait du contrôle des zones. C'est une force mobile qui gêne les mouvements des djihadistes. Selon lui, le G5 Sahel n'aura pas le même niveau. Takuba mène des opérations ciblées. Ils se répandront sur davantage de surveillance. Et là où ils viennent une fois dans le mois, ils pourront venir 3 fois. Les populations subiront davantage les lois. Quoi que Francis, toi, Djadissou Kmena Wati, Yorom na chien, Kalokono, quoi Francis, t'as les coupes, c'est qu'on a chien, ça va. Parce que le maillage, le renseignement, la surveillance n'est plus là. Vous pouvez une suspension, Joe, qui va accord de coopération de Toumanouche. Ni député Moussa Tara Kata Dairou, ni coopération Koroidi. Il va à Google qui a tapé. Accord de coopération mani français. C'est un accord de coopération technique et de renseignement. Vous pouvez en former qui va nous jouer à ma fouille, nous en jouer ou pas faut gagner.
hélicoptère bulu de bolo drone bulu de bolo satellite bulu de bolo nyang ule buto sanfɛ ka dɔ ye fɔn kɔnɔ hali n'u ye fiɲɛ sugu dɔ ye satellite b'a ta ka photo ta n'u ye téléphone bɛ jihadiste bolo u tɛ téléphone ci orange la u t'a ci malitel la araki sugu minnu bolo a bɛ tɛmɛ satellite de kɛ et satellite tɛ anw bolo pour que anw ka namɛ fana ye orange wele yaki tɛ orange wele kufa tɛ orange wele a tɛ malitel wele a bɛ mun wele o bɛ tɛmɛ satellite de fɛ satellite tɛ anw bolo a bɛ minnu bolo anw gulonnen bɛ olu de la u ko kunu ye kibaruya min de mɛ bilen k'u t'o de fɔ an ye suspension de coopération de renseignement o kɔrɔ n'u ye kufa bɔtɔ ye yan ka taa yan fɛ u t'a fɔ an ye bilen n'u ye yaki bɔtɔ ye yan ka taa nin yɔrɔ la yaki bɔtɔ ye kidal ka na jɛnɛ u t'a fɔ an ye n'u ye kufa bɔtɔ ye masina ka taa yɔrɔ dɔ u t'a kibaruya d'an ka sɔrɔsiw ma ɔ n'u k'u t'o di mun de bɛ anw bolo k'o kibaruya sɔrɔ sisan yalikuye voici les conséquences n'u y'a ye u b'a bugɔ ni mun ye avion tɛ wa avion bɛ yen wa n'an banara u bɛ ta ni mun ye hali minnu banara avril daminɛ français y'u ta ka na d'ailleurs on l'a dit à l'Assemblée d'ailleurs on l'a dit à l'Assemblée bon coup d'état kɛra bi la France a suspendu ils ont suspendu les renseignements maintenant konan tilenna de u b'a wuli i bɛ dusu k'i yɛrɛ jɛ de wa i bɛ yɛrɛ sɔn i bɛ dusu k'i yɛrɛ jɛ c'est pourquoi je dis les 9 mois restants là élection kɛcogo ɲuman comme Jean-Yves le dit le respect des paramètres o de b'a to olu bɛ na bon n'u nana o nafa ye mun ye a kɔlɔlɔ ye mun ye n'u ma na a nafa ye mun ye a kɔlɔlɔ ye mun ye ni français taara bi a nafa jɔn bɛ yen ɲang ne t'a dɔn ni français taara bi ne b'a kɔlɔlɔ de dɔn n t'a nafa dɔn sɔrɔsiw fan fɛ ne yɛrɛ kumakan tɛ sɔrɔsiw yɛrɛ kumakan fo n'a sɔrɔ dayiru fana tɛ maliyɛn ye d'accord donc maintenant mun de bɛ se k'a to sécurité bɛ kɛ bi rapidement ça c'est les élections bon est-ce que sugu la i tɛ Choguel ta ni Choguel ta pour des raisons politiques internes mais est-ce que a conséquence dan ye Mali dɔrɔn ye wa c'est ça ne bolo Hashimu kɔnna joona k'a fɔ a ye mɔgɔw recevoir don min na k'an bɛna primature di M5 ma pour moi ça a été trop précipité même le M5 devait refuser ni Choguel ka laɲini tun ye Mali dilan ye ni Choguel ka hami a ka bɔ daba fɛ a ka tɔgɔ sɔrɔ Choguel yɛrɛ tun man ka sɔn depuis a ko la France bɛ sira min kan n'aw ye ne nommé ne t'u ka critère kɛ n'u y'a suspend Choguel bɛ Mali sécuriser ni mun ye livre wa ou bien bazin blé bazin ba de Mali bɛ sécuriser ni mun ye même à moins que n'a sɔrɔ Choguel ka objectif tun ye diɲɛ kɔnɔ n ka kɛ premier ministre dɔrɔn o fana objectif dɔ ye dɔw bara n ka kɛ premier ministre a banna mais résultat tɔ tɛ n nommé a banna n tun b'a ɲini ka se yan mais ni résultat do je me pose la question an bɛ taa yɔrɔ jɔ ɲang voici quand j'entends c'est ce qui me fait peur et la France a dit que CEDEAO a ye jurisprudence min kɛ a man ɲi ka coup d'état cautionné a tɛ Mali kelen kama dɛ Niger Côte d'Ivoire a b'a bɛɛ la c'est parfois moi j'aimerais que en tant que panafricaniste an k'an sigi mun fiɲɛ b'an yɛrɛ la an k'an yɛrɛ jalaki yɛlɛ an ka taa da dɔ in kun c'est quand on m'a dit que a ɲɔgɔn kɛra Tchad Francimo kelen fɔ ye yali ko Tchad bɛ CEDEAO la Tchad bɛ communauté min na o ye CEAC de olu ye sommet kɛ présidé par Denis Sassou Nguesso pour dire qu'ils soutiennent Afrique centrale u ka CEDEAO ɲɔgɔnna ye c'est CEAC u ye sommet extraordinaire kɛ présidé par Denis Sassou Nguesso tous les chefs d'État ils ont décidé ka Tchad accompagner o de y'a to France ni Union africaine taara ten tout à fait et n'o bɛnna olu ma ye anw fana ta ye CEDEAO de ye an bɛ taa comparer Tchad de la CEDEAO de la anw yɛrɛ jɔyɔrɔ kɛra mun y'a kɔnɔ yan'anw k'a lajɛ est-ce que sira wɛrɛ tun tɛ Hashimu bolo ka problème régler mun tun tɛ nin ye wa anw t'o question posé dɛ ko Hashimu y'a kɛ nin fana m'a kɛ yan fɛ yan n ye sonyɛni kɛ dɔ in fana ma sonyɛni kɛ yan c'est pas un argument responsable c'est pas parce que nous l'avons fait que le Tchad l'a fait. C'est pas comme ça, Yalkoui. Est-ce qu'il n'y avait pas autre solution? Donc, Amero Minabi, Nyang, voici Choguel Tarani condition de Kono. Oh, élection avec Etchoudi. Mais comment dire?
Justement, Choguel ka choix, je crois que yɔrɔ dɔ damadɔ bɛ yen min tun ka kan ka min b'a yirala k'a fɔ il ne fallait pas parce que d'abord dossier caman bɛ Choguel kan des dossiers compromettants fo bi o kɔni o jɛlen don vérificateur ye minnu kɛ n tɛ kuma o